CAF ye wele bila u ma. Awɔ. K'o lajɛ Naples président, n'o ye Aurelio De Laurentiis, k'o lajɛ u ka sanction, u ka se ka sanction ta a kama cogoya min na. Ee, a ye mun kɛ? Mun ye Naples président Aurelio De Laurentiis, ale de kumana semaine tɛmɛnen na. Awɔ. Journaliste, a ko journaliste ma ko ale ka tɔn, n'o ye Naples ye, Kosɛbɛ kɛ. k'a tɛ farafin joueur ta bilen mun bɛ jouer Coupe d'Afrique des Nations na. A y'a fɔ dɛ. F'i k'a décider k'a fɔ k'i tɛ Coupe d'Afrique des Nations ta. Ko tɛgɛ de b'olu kɔ, olu bɛ joueur sara, u bɛ taa jouer mɔgɔ wɛrɛ fɛ. A y'a fɔ da yɛrɛ de koyi. A y'a fɔ tan de. An kɛ ko tɛgɛ de b'olu kɔ, olu bɛ joueur sara, u bɛ taa ballon ta ka di mɔgɔ wɛrɛ ma. O fana bɔra tɛgɛ de fɛnɛ b'anw kɔ, an b'an denw wolo k'u balo, k'u dege ballon tan na, ka t'u den ma fu wa. Ni aw yɛrɛ ka ballon tan bɛ k'u tɛ na, est ce que fa tɛ nin na? Munna ni fɛn commission européenne bɛ yen, a b'a ka joueur di ka t'olu la? Ah, nin tɛ maa kunda ye. A dun, a Kalilu Kulubali y'a jaabi o, a ka joueur kɔrɔ, o y'a jaabi. A kan ka suspendre han. Mun ye article 14, règlement disciplinaire de l'UEFA. Donc o article nin, a bɛ se ka, a bɛ président ɲangi kosɛbɛ, n'o ye Aurelio De Laurentiis. Tabarikala. A filɛ ka mun fɔ nin ye. Tiɲɛ. Siyawoloma kuma, a yira a ka kuma la. O kɛra. Parce que ni Europe bɛ jouer, munna a t'a fɔ k'a ka joueur ko tɛ di Europe, fɛn Italie ni fɛn ninnu ma? Awɔ, mais Bura bɛna fɛn dɔ fɛnɛ fɔ. Ni CAF ma jɔ a jɔyɔrɔ, Confédération africaine min jɔ jɔyɔrɔ la, Bura, an ka Coupe d'Afrique nation don dɔ bɛna se, joueur minnu bɛ ballon ta yɔrɔ, an t'u sɔrɔ dɛ. I ma ɲinɛ, a ko n cayara. Kuma cayara. Association des clubs européens, Bura, o tun y'a décidé ɲinɛ ka tugu anglais fɔlɔ de ye kuma in daminɛ k'u t'u ka joueur bila ka na. Ɲinɛ ta kuma cayara dɛ. Ɲinɛ ta kuma Ni cayara. CAF ma ka responsabilité ta ko dɔ la, ee, san dɔ bɛna se, Bura, bɛɛ b'a k'i ka joueur di ka na. A ko a ma U nɔgɔn. b'u ban dɛ. Ayiwa. Donc an bɛ to kunnafoni na halisa. O bɛ kɛ. An bɛ taa Dortmund. Dortmund. O yɛrɛ, u ka défenseur international allemand bɛ yen. 12 sélection, o de kɛ Allemagne équipe nationale la. A tɔgɔ Nico Schulz. A si bɛ san 29 na. Dortmund défenseur don, u yɛrɛ sura o donna contre Bayer Leverkusen championnat la. U kɛra 1-0. O kɛra. Nin waati in na, kunnafoni b'a kan, kunnafoni mun n'a man di dɛ. Mun ye u ka Dortmund procureur, la procureur, n'o ye procureur muso ye Dortmund, n'a tɔgɔ Sonja Freudman. A kumana journaliste fɛ bi. A ko di? A ko ale ye plainte sɔrɔ dɔrɔn nin kan. Plainte mun ni a bɔra a terimuso kɔrɔ a yɔrɔ la, ko k'a fɔ a ye padi bɛ waloni siri ale la. O don jumɛn? Violence conjugale. A m'a don fɔ wa? Aa, ko procureur kɔni ye kuma de fɔ journaliste ye. Ko ale ye perquisition bila, a ye polisiw bila ka taa ani gendarme bila ka taa yɔrɔw lajɛ. Ka taa sokɔnɔ Ka lajɛ. taa sokɔnɔ lajɛ, perquisition. Ɔ, ko a ko kɔni, ko a bɛ tan dɛ, mais dɔrɔn nin yɛrɛ, a ko k'ale ma kalan kɛ k'a wɔsi, k'ale ma kalan hali a tura la. Polisiw taalen so kɔnɔ, u ya gɛɲɛ kunkuru filen dugu ma wa? Aa, ni ko k'i tira, polisiw taalen don cɛ ka so, gɛɲɛ kan ka ye, ou bien bere bere kunkuru dɔ kan ka ye min karikari b'i la, ou bien muso yɛrɛ ka t'i a kɔ yira, a kɔ birindilen n'o kɔni ma kɛ, nkalon b'a da dɛ. A kana baga, a kana nkalon da cɛ la dɛ, foyi ma k'a la. Ni tubabumusow b'a fɛ ka bin i kan, Bura, ka wari dɔɔni bɔ i kun, u tɛ nkalon de da i la. An ka tiɲɛ fɔ, tubabu jamana, muso ka alijinɛ don. Siga t'o la dɛ. Tubabu jamana ye muso ka alijinɛ ye. Bon, Bura, ɲɛ b'a la han, an ka maliyɛn dɔw, c'est à dire tɔgɔna ko maliyɛn dɔrɔn tɛ, africain, Bura, dɔw de fana bɛ bɔ yan ka taa tɔgɔna ka taa wari ɲini ka na muso furu yan ka taa n'a ye. Bura, olu de ka jugu ka tɛmɛ tubabumuso yɛrɛ kan. Walahi, n bɛ mɔgɔ caman dɔn Europe jamana ka, Bura, n dɔnbaga yɛrɛ yɛrɛ koyi. Bura, muso a dɔw bɛ boli ka na ka bɔ tubabu dugu la ka na installer Mali la quoi, ka jɛ muso n'a den bɛɛ kɔ tubabu dugu la. Ah, N b'o mɔgɔ de dɔn, a caman. N'u taara, n'u u tora ka taa musow ka tɔn tɔn ni muso ngara ni minnu bɛ yen ka tugu olu kɔ k'u ka droit f'u ɲɛna. Bura, e bɛ bɔ ka taa yala, muso fana bɛ bɔ ka taa yala, i tɛ se ka foyi fɔ. I tɛ se ka foyi fɔ. E mun dagadenya daminɛtɔ la ye? Ayiwa, a dɔ b'an dɔw tatɔla tɛ o. Tubabu jamana kɔni, muso ka alijinɛ don. Siga t'a la dɛ. Ee. D'accord, mun ye Thierno Balde. A si bɛ san 20 na. A b'i kɔ don PSG la. Ɔ, latéral droit don. Mun ye Faransi kunnafoni sɛbɛn, n'o ye Le Parisien. Sɔgɔmada la ka bɔ la, a y'a kunnafoni di. Tabarikala. Thierno Balde, 20 ans. A ma joué PSG yɛrɛ équipe première fɛ. Ɔ, mais a b'i kɔ don PSG la, a bɛna signer 3. O ɲɛna. Ɔ, PSG en 3, u bɛnna ko la. A fɔ o ma accord. U bɛnna ko la. Le Parisien, ale y'a kunnafoni di sɔgɔmada in na. Tabarikala. Mun ye an bɛna Mali yɛrɛ kɔnɔ. Mali. An ka équipe bɛ yen, n'o ye Stade Malien. Fo k'a fɔ ɲinan, u ye défaite min kɛ. Blanc joue blanc kɛ. U ye match nul min kɛ. Ani défaite min kɛ. A bɛ Aa, a cayara dɛ. A bɛ san 40 bɔ, équipe nin a ma deli k'o ɲɔgɔnna kɛ. O kɛra quatrième de championnat la. O kɛra. Donc vraiment ça a été catastrophique. O senfɛ mun ye u ye assemblée kɛ. O kɛra. Ka supporter la mais supporter fanba. Tiɲɛ. Olu kun y'a jira k'a fɔ u ka président n'o ye Cheikh Diallo. Awɔ. Ko k'a labila. Ɔhɔ. U ye kuma min fɔra mun ye stade Sajou. Kosɛbɛ. N'o ye stade makɔrɔ ye ko u b'u hakili jagabɔ dɔgɔkun 2. Ayiwa. Ɔ kunun an ye kunnafoni min sɔrɔ. Tiɲɛ. Cheikh Diallo a komi a ye walan a y'a sɛmɛ. Ɔhɔ. Est-ce que u ma cɛkɔrɔbaw y'a labila de koyi? Aa. A ɲɛ mun mɛn ko cɛkɔrɔbaw y'a labila dɛ. O de don kɛ. O fana ye tiɲɛ. Ɔ ni labilali cogo dɔ bɛ yen a fana. Awɔ. A modèle kɛcogo dɔ ka ɲi. Ni bɛn kɛra kan. U bi a bɛ sigi ka kuma i bɛ démissionner. O fana kɛcogo ka ɲi. O fana kɛcogo ka ɲi. Aa fana bura gɛlɛyara. Aw ka u ka président ɲini joona joona dɛ. Sisan u bɛ mun kɛ yan. U ka waritigi dɔ ɲini mun wari bɛ mun kun. A bɛ se ka équipe nin ta cogoya min na. Bura an ta kɛ mɔgɔ min kariyalen don ye. O de mɔgɔ caman bolo. Stade Malien na an bɛ waritigi baden dɔ bolo tɛ sɔn ka tɔn ta koyi. U bɛɛ bɛ dɛnɛ na kɛrɛfɛ fɛ dɛ. An k'o fana fɔ dɛ. U tɛ mɔgɔ karilen dɔ ɲini. Ne ko bura u tɛ Samujama wele ka na wa? Samujama ale tɛ sɔn bilen o. Aa kana fɔ dɛ. N tulo bɛ ko dɔw la koyi. Ale sɔn man di ten. N ko n tulo bɛ kuma dɔw la. Aa n'i y'a ye a kana bali la bilen dɛ. Aa sinon ale sɔn man di dɛ. Sinon bura bɔlɔnda ɲɛmɔgɔya wari ka k'i bolo kariya ka k'i la. Sinon hali fɛn bolo n'i kariyalen tɛ bura i t'a don a la koyi. I ye mun fɔ u ka waritigi ɲini. Han sinon transfert yɛrɛ bɛ a senna bura 12 fili transfert dayɛlɛ la dɛ. Sisan u ka ko bɛɛ kɛ u ka commission dɔ sigi en place. Commission bɛ transfert gérer. Awɔ. Donc ni transfert banna u k'a lajɛ u ka président kura sigi le plus rapidement. I m'a ye juma don supporter ninnu bɔra n y'u ɲininka n ko yala mɔgɔ b'u bolo wa. Ni Cheikh y'a bila sisan maa b'u parce que ne ɲɛ bɛ nin natɔ de la bura n taara ka n da don affaire na mais ɲɛ bɛ nin ko in natɔ de la. N b'a dɔn cɔ Cheikh b'a bila. Cɛkɔrɔbaw b'a labila maa ɲɛ b'a natɔ de la. O y'u fana ɲininka est-ce que maa pɛrɛnnen b'u bolo wa. U m'a f'i ɲɛna ko mɔgɔ b'u bolo wa. Bura Mali tɔnba ninnu tali ko caman b'a fɔ ko maa b'an bolo maa tɛ sɔrɔ koyi. D'accord an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya. A yarabi Ala. Bura an bɛ to kafo ale kɔnɔna na. Bura fɛn min ye commission des arbitres confédération africaine Côte d'Ivoire dɔ ma nin ye. An taara ka taa bi ɲuman don Tunisie. Awɔ. U y'o kɛ u y'o bi refusé. U y'o fana refusé. Aw filɛ k'a di Ivoire dɔ ma nin ko Doué. Bura c'est à dire n t'a dɔn ni mɔgɔ bɛ postuler ou bien mun de don ou bien n'i ka maa de bɛ yen u b'i proposer de wa sinon bura Koma Kulubali de cɛ ka ɲi nin poste ninnu na. Kuma ka ɲi a la dɛ. Koma Kulubali. Kuma ka ɲi a la an bɛ dugawu kɛ Ala ka. A b'a ɲɛ dɔn a dɔnniya b'a la kalan b'a la bura fɛn b'a bolo a tɛ nafolo ɲini a la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka don a garisigɛ la. Ni proposition dɔw fédération ka to ka Koma Kulubali proposer nin dɔw la sa Mali fana ka nin poste ninnu sɔrɔ bura. Ninnu de nafa ka bon farafinna yan. D'accord. Ayiwa. An bɛ taa sugu kɔnɔ sɔɔni an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye. O bɛ kɛ.